ka mɛ kalo tile 26 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye kunungo n'o tun ye mɛ kalo tile 25 ye, o tun ye Sadio ka somayɛlɛmali kalo 1 labɛn min senna u ka denbaya kɔnɔna na sa yaasa min ye kalo kura tile 4 tile 40 saraka bɔ o bɛna taa sigi min ye selifana tile waati a ɲininen no bɛɛ fɛ sa ni maa min sen sera ka yen sɔrɔ kuranɛ kalan kɔni b'a la ani saraka bɔ k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye Général d'Armée Sadio Kamara ale ka somayɛlɛmali hukumu o kɔnɔna na hali bi. Baara ni baarakɛlaw ka minisiri ni bɛ cɛfɔ ni kan bɛ fɔ baarakɛlaw ni faso ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sini n'o o ye saliba ye mɛ kalo tile 27 k'o ti baara Mali kɔnɔ a dugusajɛ alamisa n'o o ye mɛ kalo tile 28 ye k'o fana tɛ baara o y'a sa ka yira sa baarakɛlaw la ale ni maa minnu bɛ faso ka cakɛdabaw la ko min ye araba ale ni alamisa nata in sini ni sinikɛnɛ ko baara ti kɛ o si la Mali jamana ale kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ taa Kidali. Banbanci wale ni ɲuman wale kɛbaaw fala ye an y'a kuma fɔ k'a do k'a bɔ k'a fɔ k'a lakali fo maaw yɛrɛ caman bɛ bi na u ye faamuya sɔrɔ ko in na nka o bɛɛ n'a ta nansaralaka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'o olu ni Faransi bɛ file kelen na fala ye olu de y'a yira sa ko f'u ka Bamako bɔ k'a bi yaasa u ka se ka u ka sew sɔrɔ. Kibaruya sɔrɔla dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Ukrainikaw ka wolomasiri tabaw ye k'olu minnu bɛ cɛncɛnfuga kɔnɔna na bi nin waati in na n'u ni Bamacoale ni ka walekɛbaw n'u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa caman y'a yira sa ko sigana kɔni tɛ min na o tun bɛ Kidali dugu kɔnɔ labɛn tun bɛ ka k'u fɛ yaasa armée ka bolofara minnu bɛ yen ani armée sigiyɔrɔ minnu bɛ yen bi bɛ se ka taa kɛ olu ka cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tesaliti ale ni Anefis ni Agelok nin bɛɛ lajɛlen labɛnw tun bɛ ka sabati. Kidali dugu yɛrɛ la u tɛ faransikan mɛn kosɛbɛ ten kan min bɛ yen n'o ye Slav ye n'a ni Irisi bɔlen don k'u b'o de fɔ nka Irisi kan tɛ sigana kɔni bɔra min na seere dɔw ka fɔ la Ukraine ni wolomasiri tabaw olu ka cɛden dɔw k'olu kɔni u ye sigana bɔ o la pewu seere wɛrɛw y'a yira fala ye k'a yira k'a fɔ ko maa ninnu u ni Bamacoale ni walekɛbaw ni dugu cibaw k'u ɲɛ tana de kɔni ye maanifin yɛrɛ ye ka fɛn y'i bolo min ka ɲi i ka matilaw i ka finiw i ka yiridow i ka baganw k'u b'a bɛɛ lajɛlen badɛbɛ yari ka a tiɲɛ ka b'i bolo pewu o sen tɛ marifa juguri bɛ kɛ k'i gosi denmisɛnw ni muso bingali min taara ka da olu kan wa ko nin bɛɛ la fala ye u bɛ ɲininkali de k'i la ko i ka wari bɛ min i ka sanu bɛ min e kɛlen don k'i ka nafolo bila yɔrɔ jumɛn na ko tubabu jɛman minnu b'u la k'olu b'o baara de kɛ. Seere fila wɛrɛ y'a yira tuguni k'a fɔ o kuma dɔw bɛ yen k'o taa ni ka segira u da kɔnɔ kuma caman Bamako ma se ka bin k'u ma se ka Bamako sɔrɔ k'o don u sagola na nka ko u na wuli ka jɔ k'u cɛsiri maa sabanan wɛrɛ bɛ yen o y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ tulo sigara kan k'a fɔ min ye Faransi folowasiri taba dɔw ale ni Ukraineka dɔw k'olu tun bɛ masala la masala in ye tali kɛ mun na o ye Bamako binbaliya ye nka o y'a yira sa ko min ye Ukrainekaw ye ko n'olu tun taara wasa dɔ yen na ko yen kɔni tun bɛ se ka kɛ u sababa ye nka o y'a yira halisa ko Ukraine bɛ se ka min ye Bamako bin koyi wulikajɔ ni cɛsiri u b'o u bolo kan hali bi n'o y'a sɔrɔ maa minnu kun sigalen don k'a fɔ ko min ye Bamacoale ni walekɛbaw ko ni Ukraine wolomasiri tabaw bɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye sigana bɔra a la pewu seereyaw dira min ye sɛbɛnw dira dɔw yɛrɛ sera ka jaw ta kumakanw ale ni maramafɛn minnu ni bolimafɛn minnu ni bololamina minnu tora Kidali dugu kɔnɔna na bi o ye misali bɔ n'i ye Kidali yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye laɲini kun tɛ ale ye koyi laɲini tun ye Bamako de ye Kidali donna ko in na yaasa ka se ka maaw sen sumaya n'a fɔra k'a bɛna wuli ka na Kidali k'ale kuma bɔ o b'a sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲaaminen don seere wɛrɛw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu marafatigi ninnu ye fala ye u caman ye dugu bila han u ye dugu bila cogo min dugudenw caman fana ye dugu bila maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛ taa yɔrɔ la taayɔrɔ t'u la nayɔrɔ t'u la olu kelen kelenw de bɛ Kidali kɔnɔna na bi ale ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen Bamacoale ni walekɛbaw a kɔni yirala sa k'a fɔ u kɔni kun ka fɛɛrɛw sigilen tun ye min ye FLA bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min a bɛ se ka dugu in sɔrɔ cogo min nka min ye sini maaw ye olu y'a bilen k'a da u kɔnɔ k'a da u tɛgɛ n'o y'a sɔrɔ armée ka wulikajɔ tile 2 laban in na ale ma mɔ bɔ mɔ la
fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye maramafɛn ye k'o ye taji mara yɔrɔ ye k'o y'u dogo yɔrɔ ye armée y'a bɛɛ lajɛlen gosi k'a da tayi yɛrɛ ɲini ani ka bɔ dugu kɔnɔ o fɛɛrɛw sigira u fɛ sa nin waati in kɔni na ko sigana tɛ min na fiyewu kidalikaw ka fɔla fala ye ko Ukraine jamana a dogolen tɛ tugun dɛ a bɛ kɛnɛ ka panparanpa yaasa Bamaji wale ɲɔgɔn kɛbaaw k'olu dɛmɛ Faransi ka kɔkɔrɔmadonni hukumu kɔnɔna na Mali fanga ale bɛ se ka bin cogo min k'o de y'u ka laɲini ye nin waati in na wa halisa u b'a kan dɛ sabula u bɛ ka labɛnw sabati min ye wolomasiri tabaw ka daga yɔrɔ minnu bɛ Kidali hali bi a ningɛlɛ kelen kelen minnu bɛ ani minnu porokotora ka bɔ k'u bɛ ka labɛn kurakuraya nka o ni armée olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na nka Kidali dugu kɔnɔna kɔni maaw olu dɔgɔyara ye kosɛbɛ. olu ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ kunungo Jean-Élisée Daou n'a ye kɛlɛdagatigi ye nin waati in na fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wulikajɔ n'a ka munumunu salo kunungo ntɛnɛn tile kɔnɔna na pankuru ye mɔmɔli kɛ ka t'i ɲɛda yɔrɔ belebeleba damadɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamacɔle ɲɔgɔnwale kɛbaaw kɛlen ka t'u miiri yɔrɔ minnu na a yɔrɔ fɔlɔ gosili min kɛra ye o kɛra Kualakaw fɛ yen Kulukoro marabolo kɔnɔna na u bolo minɛnw u ka kɛlɛkɛminɛnw u kun kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi duguni fitinin dɔ kɔnɔna na sa k'o bɛɛ lajɛlen gosi ka t'o bɔ yen pewu gosili filanan armée y'o min kɛ kunungo tile kɔnɔ o kɛra Masinakaw fɛ yen Masinakaw ka nin yɔrɔ in fala ye a ye dugudenw sɛgɛn dɛ Bamacɔle ɲɔgɔnwale kɛbaaw mana kojugu kɛ u bɛ boli ka don yen u mana maa gosi u bɛ boli ka don yen u mana jaga minɛ u bɛ boli ka don yen wa u ka fɛnw camanba de tun bɛ nin yɔrɔ in na armée ale ye goni kɛ yen fana ka kunungo min ye Bamacɔle ɲɔgɔnwale kɛbaaw caman kɔni u fatura o ko in senfɛ armée ɲɛmaa n'o ye Jean-Élisée ko wolomasiri tabaw ka fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na maaw n'u bolominɛw lakana ni Mali fantan naani k'o y'u taala ye nin waati in na fala ye Gawokaw fɛ yen polisi maa min bɛ yen n'o tun bɛ polisiw ka gwa kɔrɔla la nin waati in na ni polisi yɛrɛ don n'an bɛ se k'a fɔ ko commissaire de police don Sidi Lamine Aga Sidi Ahmed k'a ye duuru don fiɲɛ na han kabini kari tɛmɛnen kalo tile 24 Sidi Lamine ale Gawo polisiso bila pewu Bamacɔle ɲɔgɔnwale kɛbaaw minnu n'olu ye FLA maaw ye k'a taara fara olu ka a somɔgɔw n'a balimaw bɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Adaba o bɛ ka bolofara min senkɔrɔma don k'a taara i yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu kɔnɔna na nin waati in na n'an bɔra yen armée ka wulikajɔ n'a ka baarabaw fana la tɛmɛni kɔnɔna na sa fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko génie bɛ armée la olu bɛ goudron dilan u bɛ siraw dilan u bɛ siraw bɔ min ye baarabaw ye u b'olu kɛ u bɛ sojɔ fana kɛ o hukumu kɔnɔna na sa nɛgɛla sira bawulen kɔnɔna ka se k'a fɛrɛ u ka se ka baara kɛ o baaraw bɛ senna nin waati in na bawulen kɔni kungokolo fandanbada ye fala ye u bɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sigi sa yiri minnu bɛ gidɔrɔn dawolo la olu ka so ka bɔ yaasa Bamacɔle ɲɔgɔnwale kɛbaaw bɛna ŋamu da cogo min bɔ ka kɛ u kalama u ka ye k'u to yɔrɔ jan fɛ baara in senfɛ k'a ɲininen don dugudenw fɛ minnu bɛ taa ni ka segin la u ka kɛ hakilisigiba ye u ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw olu de bɛ nin baara in na sabula fini b'u bɛɛ kana han maaw k'u hakili to o yɔrɔ la ani minnu fana bɛ mobili kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ ko o baara bɛ sen na jabɔso min bɛ Saudiyakaw fɛ yen n'o ye Al Arabiya ye fala ye k'ale fosira ka bɔ an ka jabaranin telew la dɛ Aki ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ bi ale ka collège olu ye lajɛ kɛ lajɛ in senfɛ sa maa ninnu taara baara min kɛ Kidali n'o ye ja ye u y'a ta k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a kuma misɛnman n'a kumaba bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔfɛ sa u ye min faamuya la o ye k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ baara bɛ kɛ ni kun min ye ani danganiyali min ye o foyi t'a kɔnɔ kibaruya jɔnjɔn k'a fɔ ko u ye kuma di maa ma u m'o kɛ u ye dangari Mali wolomasiri tabaw la cogo min u ye dangari Mali yɛrɛ la ten o la sa Aki y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ o ka taa se kunnafoni télévision so bɛ jasira minnu bɛ sɔrɔ jasira minnu fɛ an fɛ n'an b'a fɔ ma ko bukew Al Arabiya k'ale fosira ka bɔ a la pewu wa k'a dulonnen don han a ma gɛnɛ nka a dulonnen don suspend tɛ dulonnen wa Kuluba faama sigiyɔrɔ jamanakuntigi ale ye an ka kalanfa n'o ye Adama Jimde ye kɛnɛya ni ɲinini ko ta na sira fɛ a y'ale mafalenba in bisimila kɛnɛ ka sa min ye Adama ye a nana Ablayi ye a nana sa ka na a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ ani waleɲumandɔn minnu kɛra a ye ka n'olu ɲɛfɔ jamanakuntigi ye jamanakuntigi yɛrɛ kɛrɛfɛ sa minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye Burema Kansa ye Dɔngɔnɔ faama ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan ale kɛrɛfɛ sa jamanakuntigi yɛrɛ ka maa minnu bɛ n'o y'a nagakɔrɔ baarakɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen
min ye professeur Jimde Falay a ye ɲɛfɔli kɛ a ka baara kɛcogo la min ye banaw ni banakisɛw ye olu bɛ kɛlɛ cogo min na ɲinini ko ta nasira fɛ sana yɛlɛ kalanso minnu bɛ an fɛ yan bi n'a bɛ ka o baara kɛ o kɔnɔna na n'o ye ISTTB ye a y'o karamɔgɔya min kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o la nin waati na sa jɔnjɔn belebeleba 2 tara ka d'a ma jɔnjɔn minnu bɛ tali kɛ ɲinini na Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ale ni diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o jɔnjɔn yɛrɛ tɔgɔ ye ko Nungusi ale bɛ tali kɛ sa kɛnɛya ko ta nasira fɛ farafinna maa minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye an ka Abulaye Jim de professeur o tara ka di ale ma diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔfɛ min ye bi diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ Falay maa ma falen minnu bɛ seko ni dɔnko ni ɲinini ko ta nasira fɛ ani kalanfa minnu bɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ kow la subahana mansiw ni bɔlɔlɔ siraw ni ɲinini siraw ni furakɛli siraw senfɛ min ye an ka nin professeur ba in ye a sugandira o jɛkulu fana na koyi diɲɛ seleke naani maa minnu bɛ labilasirali kɛ olu ye ɲininikɛlaw ka sira fɛ min ye kolakɔlɔsilaw ka sira fɛ waati gɛlɛnmanw kunbɛli sira fɛ fo ka na se furaw ni banaw ni kow bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ Falay k'u fɛla fɔ ka sɔrɔ k'a fɔ Nations Unies maaw ye maliden n'o ye professeur Abulaye Jimde a b'o fana na jamanakuntigi y'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin baara ninnu na a yɛrɛ fana y'a jira sa k'a bɛ Asimi fo sabula kalanko tɛ tulonkɛla jamanakuntigi bolo wa a y'a ka waati min ta fana k'ale lamɛn k'o fana diyara a ye a bɛ Asimi fo cogo min Mali marabaa bɛɛ lajɛlen k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka dɛmɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka ɲɛsin ɲininikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma Mali kɔnɔna na professeur Jimde y'a jira fana k'a fɔ Falay ko min ye conseil de sécurité ka maa mafalen minnu sugandilen filɛ nin ye olu bɛ baara kɛ sira minnu fɛ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye hakili jagabɔ min bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'a b'a ma ko intelligence artificielle Falay o b'a la biologie b'a la synthétique ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka taa se sɛgɛsɛgɛli ma banako ta nasira fɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini minnu bɛ se ka baara kɛ a ko ko maliden mana kɛ nin kɛnɛ ka Falay k'o ye kunnawolo ye Mali ma o ye kunnawolo ye Mali ɲininikɛlaw ma wa o ye kunnawolo ye an ka farafinna ka bɛɛ lajɛlen ma min ye professeur Abulaye Jimde ye a ko nin baara in kɔni u y'a daminɛ a bɛ dugawu ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka ta fanga ku a la min ye jamanakuntigi ye a ko k'o kɔni ka dɛmɛ bɛ a yɔrɔ cogo min o ka dɛmɛ bɛ maliden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ taa Benenkaw fɛ Falay Benin maa ɲɛmaa kuraw olu ye wele bila Mali ma ko an ka taa an sen jɔ kɛnɛ kan n'o ye général d'armée Asimi ye ka taa kari tɛmɛnen u ka jamanakuntigi kura ka golokansigi baara tun bɛ yen min ye Asimi ye ale ye wasa don maa min na sa o y'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye Abulaye Diop o taara kɛnɛ kan min ye nin maa mafalenba in ye n'a tun bɛ sɔrɔ Yakuba Ali baara kɛ Benenkaw fɛ yen Romuald Wadagni ale de kɛra jamanakuntigi ye Falay kalata tɛmɛnen na diɲɛ maa mafalenbaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen farafinna ŋanaminɛŋanaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan AES cɛbaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan Mali Burkina Niger min ye taama in senfɛ Abulaye Diop ko ani jamanakuntigi kura u sigira ka kuma ɲɛŋwɛ o kuma senfɛ a ye Asimi ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin a ma k'a fo sa ko baara min n'o kalifara la ko Ala k'a ɲɛ a bolo Abulaye Diop ko fana ko min ye Mali yɛrɛ ye ale ka filɛlanw ye cogoya min na bi ani Benin bɛ se ka baara kɛ sira minnu fɛ bɛn ni kelenya ni adamadenya ta nasiraw fɛ k'u y'o da yira ɲɔgɔn na a y'a yira min ye maa kofɔlen na sa Mali ka fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan a n'a ka baara cogo kuraw a n'a ka kuntilennaw a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye Benin jamanakuntigi kura ye Falay a ko k'a nisɔndiyara ka Mali yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan yan ko b'a yira sa k'a fɔ ko fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye k'o ye balimaya ni sinjiya ni sigiɲɔgɔnya ɲumanya ye o min bɛ ni Mali cɛ ko Mali y'a yira k'a fɔ ko o bɛ sen na hali bi a y'a yira sa k'u kɔni na jɛ nin waati ninnu na Falay ka hakili jagabɔ kɛ Bamajɔrɔ ni ka wale kɛbaw kɛlɛli Mali ni Benin k'u na kuntilennaw kɛ kelen ye ka se ka baara kɛ o ko ta nasira fɛ wɔlɔfɔw fɛ Falay min ye Ousmane Sonko ye ale kɛra wasabulon ɲɛmaa ye bi wasabulon ɲɛmaaya in baara daminɛna kabini kari don kari u ye Sonko ladon wasabulon kɔnɔna sabula kabini a kɛra premier ministre ye a kun y'a ka wasabulon baara a y'o dulon n'o ye députéya ye ka taa premier ministre baara la o la sa yirala k'a fɔ nin waati in na a ka segin ka na a bɔlen kɔ premier ministre la Falay u y'a kɛ wasaden ye kari tɛmɛnen bi sɔgɔmada in na kalata kɛra maa 132 u ko ko Sonko ma k'a ka kɛ jamana min ye wasabulon ɲɛmaa ye maa minnu tun kan ka kalata kɛ o ye maa 133 ye o b'a yira sa ko a ka tɔnjɛkulu maaw olu fanga ka bon kosɛbɛ wasabulon in ale kɔnɔna na Sonko baara kura o de dilen filɛ a ma nin ye nin waati in na yaasa a ka se ka baara kɛ farafinna
jamana minnu bɛ fala n'olu ye visa bɔ yen pewu o ye Rwanda, Seychelles, Gambie, Togo, Benin, Ghana, Congo n'o ye Denis Sassou Nguesso ka Congo ye fala ye olu ko ko san wɛrɛ k'olu fana bɛ fara a kan han k'olu fana bɛ visa bɔ u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa farafinna den bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka don n y'a f'i ɲɛna bi kun ye Arafa ye Arafa ale ye dugawudon kɛnɛ ye ale ye bato kɛnɛ ye ale ye ala deli kɛnɛ ye Mamadu Dinɛ maaw bolo maa maa bɛ yen k'o ye kɛnɛ kɔnɔna in sɔrɔ fala ye u ye dugawu kɛ u yɛrɛ ye ka dugawu kɛ jamanaw ye ka dugawu kɛ furew ye ka dugawu kɛ fana maa maa bɛ yen n'o o yera kɛnɛ in kan ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye min ye Arafa don ye bato don don yafa ɲini don don sarakabɔ don don min ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw olu kɛ don don ala deli don don min ye jabaru masa ye a k'a ka hinɛba in dayɛlɛ an ye an bɛ se ka lafiya cogo min Mali maa minnu b'a kɛnɛ kan ye fala ye u ye baro sigi kɛ ka kumaw kɛ min ye kuranɛkalaw ye k'olu kɛ ka dugawu kɛ Mali jamana ye an ye kunkurunin minnu sɔrɔ a la an ka jɛ k'ale dɔw filɛ من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الاسلام والمسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين falai hijita jegulu kacha nga kerengana la jani ni mime barake ɲɔgɔn fɛ o ye Dunia Travel ye aw yɛrɛ b'u ka jaw ye kuma bɛɛ Dunia Travel ala y'a garisɛgɛ fana don hijita la caman na ɲina i n'a fɔ san tɔmɔlenw kɛnɛ ka ɲi Arafa baaraw kɛlen kɔfɛ min y'u ka ɲɛmaa ye n'o ye Amadu Mayiga ye a yɛrɛ kumana ale kɔfɛ fana maa mafalen minnu bɛ yen n'u olu sugandi olu fana kumana an bɛ taa Arafa kɛnɛ kan Dunia Travel ijidenw u ye min sɔrɔ ka fɔ Arafa baara bannen an ka jɛ ka olu lamɛn. Assalamu alaikum Alhaji Tidiane Kone i nana Dunia Travel fɛ hiji la en plus i nana sira min fɛ fana i b'o fɔ i y'an dɔn cogo min na i b'o fɔ an bɛ Arafa kɛnɛ kan bi i ka hakilina ye jumɛn ye b'an ka baaraw kan Dunia Travel ka baaraw kan. Alhamdulillah rabbil alamin ala fo ka tando ka Dunia Travel kɛrɛnkɛrɛnnen ala Amadu Mayiga ni Bamakɔ kilo 400 mais n ye n ka transport bɛɛ sara dɔɔni dɔɔni ka ban Amadu Mayiga ye fo kana se bi ma n dɔrɔmɛ kelen bɔlen ka transport la n bɛ foli daminɛ o yɔrɔ la fɔlɔ ka Dunia Travel jamakulu bɛɛ fɔ a délégué bɛɛ depuis an bɔra Bamakɔ ka se yan dumuni ma manqué ji ma manqué an ma tɔɲɔ si yɔrɔ la n'an donn'o la yɔrɔ min na u bɛ tila ka kɔsegin an ma an bɛ yafama ɲini ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ foli kɛ o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen n yɛrɛ dɛbɛri kɛla n na n ma se ka min faamuya kɛra n taara dɔgɔtɔrɔso la n ye furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔcɛ fɛ furakɛli bannen ko joli ko ayi k'olu ti wari minɛ bon o bonyana hakili ma kojugu mais a ma bonya hakili ma maliyɛn dama dɔn n bɛ foli kɛ Dunia Travel mɔgɔw la fan k'a ɲini jamakuluw fɛ fɛn fɛn bɛ fɛ ka na heji la san nataw la n'Ala y'a nɔgɔya ye u ka Dunia Travel mɔgɔw ka numéro ta k'u ka adresse ta donc l'avion b'u ka baara kɔnɔ kojugu n b'a ɲini hejiden bɛɛ fɛ dɔw ka fara u ka jamakulu ka san nataw la l'avion b'u ka baara kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Mayiga ɲininkali t'u tɔɔrɔ sira yira t'u tɔɔrɔ dɛmɛ t'u tɔɔrɔ donc o foli de bɛ ne fɛ ka se Dunia Travel mɔgɔw ma ka kɛ to ko ala sala ma. Ok Vince Kone Alhaji Kone Vince awa merci. Assalamu alaikum Aja. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abati bi kadam na bila Aja ye. Dunia Travel service fe hakina jume baraw digi da kabri nana foni sisa. Wallahi kabri nana alhamdulillah be ala tan be barka da alai. Ma gele ya fosi de surala ni herete.
bonya ni karama an bɛ ala deli ala ka ɲɔgɔn nɔgɔya ba de silamɛden bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ wele ala ka bɛɛ wele an nana mun na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a minɛ ye ala ka kɛ iji minɛlen ala ka kɛ iji minɛlen ala ka kɛ iji minɛlen ala ka nɔgɔya silamɛden bɛɛ ala k'an ka jamana sumaya ala ka an ka jamana kisi janfa ma ala k'a bɔ janfa bolo ala ka bɔ jugu bolo silamɛden bɛɛ a fɛn fɛn nana bato fɛn fɛn ala ka ɲa k'a d'a ma ya rabi ya ma an bɛ duwawu minnu kɛ ala k'a minɛ ye ala ka barika don denmisɛnninw na ala ka n'an bɔ an ka hɛrɛw kɔrɔ ala ka ɲinɛ an ka banbagatɔw la ala yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u nɛɛma ya rabi an bɛ duwawu minnu kɛ ala ka yɛrɛ ɲɛnɛma hinɛ k'an ye ala ka ɲɛnɛma hinɛ k'an yɛrɛ ladilikan laban ye duwawu kɛ ladilikan laban ka ɲɛsin duniya travel kanubagaw fɛ ou bien mɔgɔ min bɛ fɛ ka na duniya travel sira fɛ alhamdulilayi an bɛ ala tanu duniya travel ala k'aw dɛmɛ a ka baara la ala k'aw bolo mɛn a la n b'a ɲini vraiment an b'a ɲini ala fɛ ala ka kiliyanw caman fɛ an bɛ mɔgɔw conseil fɛnɛ u ka na aw fɛnɛ ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka baara la conseil minnu bɛ di a k'o mɛn aw bɛ critique minnu mɛn a ka essayer k'olu fɛnɛ fɛngɛ u bɛ aw dɛmɛ baara la n'o tɛ baara fɛn fɛn la i tɛ dɛmɛ sɔrɔ an bɛ duwawu k'aw ye ala ka dɛmɛ kɛ ayi sa an bɛ mɔgɔw lase aw ma n'ala sɔnna n'ala sɔnna inshallah i ni ce aw yɛrɛ ka i ni ce a barika Arafa kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni 3h du matin ni ye ala tanuba ye an bɛ ala tanu an b'a ɲini ala fɛ an nana baara min kama min ye arafa don ala ka nɔgɔya silamɛw bɛɛ ye ala ka nɔgɔya wuladenw bɛɛ ye an bɛ fɛn fɛn nana ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ala ka arafa nɔgɔya bɛɛ ye alhamdulillah an bɛ ala tanu kosɛbɛ bon an bɛ ladilikan mun di hijidenw ma bon alhamdulillah ɲina an ka suru kulu la mais an ka baaraw bɛɛ bɛ kɛ yan tantan kɔrɔ an kɔni mɔgɔ min sera ka taa kulu la i ka taa kulu la mais i k'i kɔlɔsi i ka sira dɔn surtout parce que mɔgɔ caman bɛ tunu c'est vrai an ka sɔrɔ a la mais siraw ka ca siraw dɔw fana datugulen don bon donc mɔgɔw k'u kɔlɔsi yɔrɔ in na kosɛbɛ sinon arafa kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ka taa kulu la diyagoya ye baaraw bɛɛ bɛ kɛ an ka tantan kɔrɔ ye ne yɛrɛ bɛna fɔ alimami ye sisan baara minnu bɛ kɛ sisan mɔgɔw b'u lafiya n'u ye daraka dun u b'u lafiya waati seli fana mana seli baaraw bɛna daminɛ arafa baaraw bɛna daminɛ inshallah an bɛ duwawu kɛ ala ka jamana basigi ala ka maliyɛnw kanbɛn tɔɔrɔ min bɛ degun min bɛ jamana kan ala ka wuli ka bɔ voilà nin y'a n b'a ɲini mali yidenw bɛɛ fɛ bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye ala ka na ni basigi ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum alhaji wage i nana duniya travel fɛ hiji la i ka hakilina ye jumɛn bi an bɛ arafa kɛnɛ kan alhamdulillah rabbil alamin vraiment duniya traversel hukumbaw bɛɛ fo bɛɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ bɛɛ karamɔgɔw bɛɛ fo bɛɛ jama bɛɛ fo vraiment kabini ni kuma saba kɔnɔ kinto faransi yani kana bamako vraiment ko bɛɛ ɲɛnabɔra yani ka se bamako n selen bamako fana alhamdulillah a ko teliyara fo ka dama tɛmɛ ka taa bamako kana bila yan o siyɔrɔ ko ni dumuni ko ni a bɛɛ de vraiment foyi ma manqué foyi ma manqué alhamdulillah an b'a da deli ala ka nɔgɔya inshallah ala ka kota bɛɛ nɔgɔya mana ala ka bɛɛ ta nɔgɔya inshallah ala ka sabira yira na inshallah i mayiga merci wage Buremkaw fe seli ɲɛkɔrɔla in na buremkaw y'a yira k'a fɔ k'olu ma foyi faamu fala ye san tɔw la olu bɛ saga sɔrɔ da min na 1000 ale ni 15 zen ta k'a kɛlen no 30 ani 40 ye buremkaw ko sagani minnu bɛ yen n'o olu tun do ɲin fa kosɛbɛ
ko ye wa tan ani saba ye o kɔni ko f'i ka 30 bɔ olu yɛrɛ kabakora nka min ye sagafeerelaw ye u ko ko bagan dumuni gɛlɛyara o ye 1 2nan carburant n'o ye taji ye o sɔngɔ fana gɛlɛyalen don kosɛbɛ o de y'a to olu fana jagoyalen don sa ka dɔ ɲini a kan a ta sara u bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na Bafula bɛ nakɔ sɛnɛnaw fala ye k'u diminen don baganw olu kɛlen don olu ka nakɔ kɛ u ka da dumunikɛyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waliya commune rurale kɔnɔna na min ye Solentakaw fɛ ye ani mayina u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko bagan kɔni kɛlen don k'olu kɔni ka foro kɔnɔnaw n'u ka nakɔw kɔni kɛ u tɛmɛsira ye u bɛ tɛmɛ u tɛ dan o ma dɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɔlen don u b'a bɛɛ lajɛlen dun ka tila ka u sɛgɛn k'a bɛɛ lajɛlen tɔrɔko ka taa u dun y'a yira sa k'a fɔ k'olu ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'u b'u ka datugu k'o bɛɛ la misikulu n'olu kɔni tɛmɛna yɔrɔ min na kɔni fala ye nakɔlafɛn kɔni tɔ tɛ to yen u y'a yira sa ko min ye marabolo ɲɛbaaw ye u ka fɛɛrɛ sigi n tɛ ko juru bɛ ɲini kana caya olu la k'a sababuya kɛ baganw olu ka degun ye Bafula bɛ kaw olu fɛ yen Kurikaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati na seliɲɛkɔrɔla la bingali o cayalen don kosɛbɛ min ye bingalikɛlaw ye olu wulilen don k'u jɔ Kuri ale ni Yoroso ni ɲɔgɔn cɛ seliɲɛkɔrɔla in na ko maa caman bɛ ka taa maaw da o disi kan ka wariw bɔ u kun k'u ka telefɔni ta ka taa n'u ka seli minɛnw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni jɔrɔna bɛ maa caman na minnu bɛ sira in ta sa k'u k'u jantu yɛrɛ la sabula ko bandiw ko olu de bɛ a sira kan Kayikaw fɛ an y'a fɔ cogo min na sibiri tɛmɛnen taji feere yɔrɔ dɔ n'o nɔrɔlen don Kayindi kaburudon na fala ye ale kɔni taara fiɲɛ fɛ pewu nka a ye tiɲɛni don maaw kun hali n'a sɔrɔ maa ni ma to a la a yira sa k'a fɔ ko halisa tasuma